Aw ni ce aw ni yantuma a y'aw bisimila DMS TV sanfɛ foli an tan n'o b'an kanbaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi ye sibiri ye novembre kalo tile 22 san 2025 aw ka dɔn kibaru ni o wagati seli san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu da aw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoni kanni na cariliya ni ka hakilinaw tɛ hakilina jɔyɔrɔ la wali kɔfɛ bi kunnafoniba min b'an bolo ni ka olu da aw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ alamisa tɛmɛnen novembre kalo tile 20 san 2025 cérémonieba dɔ yɛrɛ kɔni kɛra an ka Mali jamana kɔnɔna na cérémonie min yɛrɛ kɔni senfɛ min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorité mɔgɔ yɛrɛ kɔni olu ye carte ramède yɛrɛ kɔni ta ni ka o di an ka jamana chauffeur yɛrɛ kɔni ka syndicat yɛrɛ kɔni ma ni carte ramède min yɛrɛ kɔni dilen filɛ nin jamana chauffeur yɛrɛ kɔni ma o di kun de u ma walasa ni maa min yɛrɛ kɔni u banana walima wale yɛrɛ kɔni u sɔrɔ u ka se ka taa u yɛrɛ kɔni furakɛ yɔrɔ min yɛrɛ kɔni mana na u ja Mali jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. An ka Mali feere ni sanniko minisiri ni o ye Musa Alassane Diallo yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ ko alamisa don novembre kalo tile 20 san 2025 ko ɲɔgɔnye yɛrɛ kɔni tɛmɛna ale ni an ka jamana opérateur pétrolier yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la o ɲɔgɔnye yɛrɛ de kɔni senfɛ min ye feere ni sanniko minisiri ale ni opérateur pétrolier yɛrɛ kɔni u y'u bolo da bɛnkan sɛbɛn dɔ yɛrɛ kɔni kan bɛnkan sɛbɛn min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko ni camion citerne yɛrɛ kɔni donna jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u tɛ tile 3 kɛ douane na bilen ko papier kow bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ ɲɛnabɔ walasa camion citerne yɛrɛ kɔni ka dan tɛmɛ tile 1 kan douane cour kɔnɔna na ni o yɛrɛ kɔni kɛra u bɛ bɔ ni ka taa u kɔnɔfɛnw yɛrɛ kɔni di station maaw ma cogo min araba min yɛrɛ kɔni bɛ jɔ station service daw yɛrɛ kɔnɔ ka dankari o ko in na. Ko a sanga ni lakanabaliya hali ni karibako crise min yɛrɛ kɔni bɛ sen na an ka Mali jamana kɔnɔna na o kɛra sababu ye ni Mali jamana opérateur économique yɛrɛ kɔni ka conteneur min yɛrɛ kɔni bɛ Dakar port la o ka ca ni conteneur yɛrɛ kɔni 2000 ye o ko hukumu de la tarata don novembre kalo tile 18 ale ni araba don novembre kalo tile 19 san 2025 min an ka Mali ministre des transports yɛrɛ kɔni ale ni délégation ba dɔ yɛrɛ kɔni taara Sénégal jamana kɔnɔna na den kofɔli na walasa ka se ka kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ u ni Sénégal port directeur yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la o kuma ɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni kɔnɔna yɛrɛ k'a fɔ k'an ka Mali ministre des transports hali ni Sénégal ka mɔgɔ yɛrɛ kɔni bɛnna ko la walasa min yɛrɛ kɔni ni conteneur kofɔli ninnu olu ka se ka don Mali jamana kɔnɔna na. Tarata tɛmɛnen novembre kalo tile 18 san 2025 Union africaine ka commission mɔgɔ yɛrɛ kɔni bɛ bɔ ne ka kuma yɛrɛ kɔni u bɛ ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u bɛ condamneli kɛ u y'a yira k'a fɔ ko maa wɛrɛw yɛrɛ kɔni ka n'u da don farafinna jamanaw yɛrɛ kɔni ka kɛlɛkow kɔnɔna na ko olu Union africaine yɛrɛ kɔni tɛ jɛn ni a ye ko sariya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na yiralen don k'a fɔ ko farafinna jamanaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko kɛlɛ mana na tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la ko min ye Union africaine yɛrɛ de kɔni o de bɛna i da don o kɛlɛ in na walasa ka se ka fɛɛrɛw yɛrɛ kɔni sɔrɔ o kɛlɛko in na k'o de la maa o maa e kɔni bɛ k'e tɛ farafin jamana kɔnɔ i bɛ da don farafinna jamanaw yɛrɛ kɔni ka jamana lakanako lahalaya yɛrɛ kɔnɔ ko Union africaine bɛ o ko nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔna ye ni kunnafoniba nin de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na. An ka Mali kɛnɛyako minisiri ni o ye Colonel Assane Bajalo Ture a yirala k'a fɔ k'ale ye cérémonie ɲumanba dɔ yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔya alamisa don novembre kalo tile 20 san 2025 cérémonie min yɛrɛ kɔni kɛyɔrɔ la min ye carte d'aide médicale yɛrɛ kɔni ni o ramède ni carte kofɔlen ale kɔni taara ne ka o di an ka jamana chauffeur yɛrɛ kɔni ka syndicat ma min wagati min na i n'a fɔ o a yirala k'a fɔ ko ni cérémonie kɛyɔrɔ in yɛrɛ kɔni na min ye kɛnɛyako minisiri ale kelen dɔrɔn yɛrɛ kɔni kute kan ka Mali ministre du travail fɛnɛ yɛrɛ kɔni kun bɛ a kɛyɔrɔ la a yirala k'a fɔ ko ni cérémonie kofɔlen min yɛrɛ kɔni kɛra ko cérémonie yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔfɛ ɲɔgɔnye dɔ yɛrɛ kɔni tɛmɛna an na maaw yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la o ɲɔgɔnye min yɛrɛ kɔni tɛmɛna an na maaw ni ɲɔgɔn cɛ la o bɛɛ lajɛlen kɛ kun de walasa an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ min yɛrɛ kɔni an ka jamana chauffeur yɛrɛ kɔni olu ka se ka lafiya u ka baaraw kɔnɔna na wa an na maaw yɛrɛ kɔni ka ni ɲɔgɔn ye o ye ɲɛtagaba yɛrɛ de kɔni an ka Mali autorités ka fɛɛrɛ latigɛ la walasa Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ walasa Mali jamana baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu b'u ka baaraw yɛrɛ kɔni kɛ condition gɛlɛnw kɔnɔna na an ka Mali autorités bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ o maa yɛrɛ kɔni ka se ka u yɛrɛ furakɛ nɔgɔya hali ni lakana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na min ye kɛnɛyako minisiri ni o ye Colonel Assane Bajalo Ture ale ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ sinsin a kan kosɛbɛ ko jɔyɔrɔba yɛrɛ kɔni bɛ chauffeurw la an ka jamana sɔrɔko yɛrɛ kɔnɔna na ko yɛrɛ de kɔni na ka kan Mali autorités ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ min ye nin maa yɛrɛ kɔni ka kɛnɛyako yɛrɛ kɔni lakana ni
ye ka se ka o sabati sanga ani wagati kolonɛl Asan Bajalo Ture yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko ni nin carte ramède yɛrɛ kɔni min ye chauffeur u bɛ se ka taa u furakɛ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ yɔrɔ mana na u ja ko ni dɔgɔtɔrɔso min yɛrɛ kɔni ka d'u ye chauffeur n'u bɛ se ka taa u furakɛ yen nɔ nɔgɔya lakana hali ni bonya ni karama yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kɛla ko ministre yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'ale nisɔndiyalen yɛrɛ de kɔni bɛ ka nin carte ramède yɛrɛ kɔni di an ka jamana chauffeur ale n'u ka apprentis yɛrɛ kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu yɛrɛ kɔni joginna banbaci walima ka wagati laban attaque nin yɛrɛ kɔnɔna ni o camion citerne bolila nin yɛrɛ kɔni kun bɛ ka don ni tajimafɛnw de ye jamana kɔnɔna na ko ale nisɔndiyalen yɛrɛ de kɔni bɛ ka carte ramède di ni maa ninnu ma ko novembre kalo tile 13 tɛmɛnen san 2025 ko bɛnkan sɛbɛn min yɛrɛ kɔni tɛmɛna Mali gouvernement ni camion citerne bolila nin yɛrɛ kɔni ka syndicat ni ɲɔgɔn cɛ la ko bɛnkan sɛbɛn kɔnɔnafɛnw yɛrɛ de kɔni bɛ ka lawaleya ni o yɛrɛ kɔni kuncɛla ni carte ramède yɛrɛ kɔni dilen maa ninnu ma bɛ wagati min na i n'a fɔ bi kolonɛl Asan Bajalo Ture a bɛ an ka Mali gouvernement maaw yɛrɛ kɔni fo wa cɛsiri baaraw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko wa u bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ ni Général Abdoulaye Maïga yɛrɛ de kɔni ka ɲɛmɔgɔya ye comme ye premier ministre ni o ye Général Abdoulaye Maïga yɛrɛ kɔni o bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa furakɛliko ta fanfɛla yɛrɛ kɔni na Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen ye k'i mana kɛ baara suguya o suguya yɛrɛ kɔni na an ka Mali jamana kɔnɔna na min ye an ka Mali premier ministre a bɛ fɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka furakɛli yɛrɛ kɔni sɔrɔ wa bɛɛ lajɛlen ka furakɛli ka dalakɛ ni ɲɔgɔn ye ko wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu yɛrɛ kɔni b'u ka baaraw yɛrɛ kɔni kɛ condition gɛlɛnw kɔnɔna na k'an ka Mali autorités bɛ fɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa o Mali yɛrɛ kɔni ka se ka kɛnɛya sɔrɔ nɔgɔya kɔnɔna na a ka kɔrɔfɔ la k'an ka jamana chauffeur ale n'u ka apprentis ko jɔdaba min yɛrɛ kɔni bɛ u la jamana kɔnɔna na ka da ka feere ni saniko la olu de jɔyɔrɔ bɛ o ko la jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka déplacement ko la olu de b'o ko fɛnɛ ɲɛma ko yɛrɛ de kɔnɔna jɔdaba bɛ ni maa na jamana ka sɔrɔ ko kɔnɔna na o yɛrɛ de kɔnɔna a ka kan an ka Mali autorités ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ min kɔni ni maa kofɔlen nin yɛrɛ kɔni ka kɛnɛya ko lakanani ka o yɛrɛ kɔni sabati sanga ani wagati min ministre du travail yɛrɛ kɔni ale bɛ foliba yɛrɛ kɔni kɛ k'a yira k'a fɔ ko jɛɲɔgɔnya min yɛrɛ kɔni tɛmɛna ministère fila ni ɲɔgɔn cɛ la ni o de kɛra sababu ye ka na ni carte ramède yɛrɛ kɔni dilen chauffeur yɛrɛ kɔni ma ko min yɛrɛ kɔni ye o jɛɲɔgɔnya in ye ko a bɛ u fo kosɛbɛ ko chauffeur yɛrɛ kɔni ka syndicat dɔ yɛrɛ kɔni proposition yɛrɛ kɔni kɛ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorité k'u b'a laɲini u fɛ u ka novembre kalo tile 20 yɛrɛ kɔni sugandi k'o kɛ journée nationale des chauffeurs yɛrɛ kɔni an ka Mali jamana kɔnɔna na walasa ka se ka yira diɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni chauffeur ka baara yɛrɛ kɔni ko a kanunen don Mali jamana kɔnɔdenw fɔ kosɛbɛ ko wa Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen bɛ u nafa dɔn jamana ka sɔrɔ ko kɔnɔna na kumakuncɛ kuma na kolonɛl Asan Bajalo Ture ni ale de kɛnɛ ko ministre a y'a yira k'a fɔ ko an ka to ka ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni dɛmɛ k'o ka ɲi jamana kɔnɔna na kosɛbɛ wa a bɛ sinsin a ka kumaw kɔnɔna na ko jamana kɔnɔden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka kɛnɛya ko sabatilen ko o ye an ka Mali gouvernement yɛrɛ kɔni ka priorité an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi nin yɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna an bɛ foliba kɛ ne ka ɲɛsin an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan an y'a ye k'a fɔ nin wagati nin yɛrɛ kɔnɔna u bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni an ka jamana chauffeur yɛrɛ kɔni ka olu bila condition ɲuman sugu bɛɛ lajɛlen na walasa maa nin yɛrɛ kɔni bɛ se ka taa tajimafɛnw yɛrɛ kɔni ta ne ka na n'a ye jamana kɔnɔna na wa an n'u ka se ka u ka baaraw yɛrɛ kɔni kɛ lafiya kɔnɔna na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min an ka Mali autorités kɔni ye layidu ta chauffeur yɛrɛ kɔni n'u ka apprentis ye k'u fɛn fɛn yɛrɛ kɔni ni mana na to banbaci walima u ka attaque la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko olu bɛɛ lajɛlen denw yɛrɛ kɔni bɛ fara jamana ka pipiliw yɛrɛ kɔni kan wa an y'a ye k'a fɔ carte dɔ yɛrɛ kɔni dilen filɛ nin ye maa joginnen ma walasa u ka se ka taa u furakɛ dɔgɔtɔrɔso min yɛrɛ kɔni mana na u ja Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na alamisa don novembre kalo tile 20 san 2025 an ka Mali feere ni saniko ministre ni o ye Musa Alassane Jalo ye a yɛrɛ k'a fɔ ko nin don kofɔli yɛrɛ kɔni ale ye ɲɔgɔn ye dɔ yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔya ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni tɛmɛna ani an ka jamana opérateur pétrolier yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la an ka Mali jamana faaba la ni o ye Bamako ye feere ni saniko ministre ni an ka opérateur pétrolier ni yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɛ kun de ye walasa an ka Mali autorité ye mesure minnu yɛrɛ kɔni sigi sen kan cogo min jamana ka tajimafɛn yɛrɛ kɔni bɛ se ka don sanga ani wagati k'a lajɛ o mesure ni yɛrɛ kɔni labaara la ni ka se degré ma ale ni ka se ka lajɛ mesure ni yɛrɛ kɔni sera ka jaabi ɲuman minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ di ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Musa Alassane Jalo ni ale de an ka Mali feere ni saniko ministre yɛrɛ kɔni a y'a yira k'a fɔ ko jamana ka tajimafɛn ko lahalaya an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko ɲɛtagaba yɛrɛ kɔni donn'o kɔnɔ ka d'a kan k'a yira la k'a fɔ ko kabini nin mesure ni yɛrɛ kɔni taara ko citerne den kelen a ma jeni sira yɛrɛ kɔni kan banbaci wale maaw fɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko b'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye tajimafɛn o donna jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na sanga ani wagati ko hakɛya min yɛrɛ kɔni escortera ni ka nana ye o hakɛya kelen yɛrɛ de kɔni donna jamana kɔnɔna na nka feere ni saniko ministre yɛrɛ kɔni ka kumaw kɔnɔna na ko citerne yɛrɛ kɔni bɛ ka don hali citerne den kelen o kɔni ma jeni a la yɛrɛ kɔni ko o bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ nka halisa olu kɔni bɛ ka ye k'a fɔ ko aranw yɛrɛ kɔni minɛ kosɛbɛ station yɛrɛ kɔni yɔrɔ la
wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka feerenisanniko minisiri dabaliya ban kosɛbɛ. O kuma yɛrɛ kɔni fɔlen jateminɛw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko papier ko minnu yɛrɛ kɔni bɛ kɛ citerne kow la ni u sera douane yɔrɔw yɛrɛ kɔni na ko o de bɛ ka citerne yɛrɛ kɔni labɔli sumaya kosɛbɛ. K'ali n'a sɔrɔ tajimafɛn yɛrɛ kɔni bɛ ka don tilennenya la wa a bɛɛ lajɛlen bɛ ka don sanga ani wagati ko n'a nana yɛrɛ kɔni a bɛ mɛnli min kɛ douane na k'o de bɛ ka kɛ sababu ye ni halisa aranw yɛrɛ kɔni bɛ ka caya stationw na. Walasa min yɛrɛ kɔni citerne yɛrɛ kɔni nali papier ko ɲɛnabɔli ye douane ko la ko problème yɛrɛ kɔni ɲɛnabɔ min an ka Mali gouvernement ma olu ye décision ba dɔ yɛrɛ kɔni ta. An ka Mali feerenisanniko minisiri ni o ye Musa Alassane Diallo ale ye bɛnkan sɛbɛn dɔ yɛrɛ kɔni tɛmɛ ani an ka jamana opérateur pétrolier yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛla la walasa ni citerne yɛrɛ kɔni nana douane maaw ka bureau yɛrɛ kɔni na a papier ko yɛrɛ kɔni ka ɲɛnabɔ teliya la walasa citerne bɛ se ka taa di station maa ma o bɛ se ka di jamana kɔnɔdenw ma cogo min. Ni bɛnkan sɛbɛn min yɛrɛ kɔni tɛmɛna an ka Mali opérateur pétrolier ni feerenisanniko minisiri yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛla la bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni min yɛrɛ kɔni citerne ye ɲɔni olu ka tile 3 yɛrɛ kɔni kɛ douane na papier ko ɲɛnabɔliw yɛrɛ kɔni na k'a tɛ tɛmɛ tile 1 yɛrɛ kɔni kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni citerne n'u nana douane yɛrɛ kɔni kuru kɔnɔna na douane maaw ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa a papier ko bɛɛ lajɛlen ka ɲɛnabɔ tile 1 kɔnɔna na walasa citerne ka se ka bɔ ne ka taa di station ma. Ni décision min yɛrɛ kɔni tara an ka Mali feerenisanniko minisiri yɛrɛ kɔni fɛ décision yɛrɛ kɔni ta kun de ye walasa min yɛrɛ kɔni ye tajimafɛn u ka se ka taa di station ma joona wale min yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ kɛ sababu ni aranba minnu yɛrɛ kɔni bɛ don station kɔnɔna na danbe kari o la teliya la. Ko ni bɛnkan sɛbɛn min yɛrɛ kɔni tɛmɛna an ka Mali feerenisanniko minisiri ni opérateur pétrolier yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko bolonɔ bilala o bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔni na kunun juma novembre kalo tile 21 san 2025. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maa caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali feerenisanniko minisiri k'a ye min fɔ ko yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye n'olu ye caman yɛrɛ kɔni faamu ka d'a kan ko sanga ani wagati jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni bɛ ka citerne don tɛ ko nka u n'a ta o ta min yɛrɛ kɔni ye aran ye k'o ka ca station yɛrɛ kɔni na ko nka feerenisanniko minisiri yɛrɛ kɔni y'a ɲɛfɔ cogo min ko papier ko yɛrɛ de kɔni bɛ ka kɛ sababu ye ni citerne yɛrɛ kɔni olu tɛ ka bɔ teliya la nka an ka Mali autorités filɛ ni ka décision min yɛrɛ kɔni ta ni o de ye ko camion citerne yɛrɛ kɔni kana tɛmɛ tile 1 kan douane bureau yɛrɛ kɔni na ko douane maaw ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa citerne papier ko yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ka ɲɛnabɔ tile 1 kuntagala kɔnɔna na walasa citerne yɛrɛ kɔni bɛ se ka bɔ cogo min ka taa tajimafɛnw yɛrɛ kɔni di station ma wale min bɛ kɛ sababu ye ni caman yɛrɛ kɔni bɛ bɔ aranba in na station yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni yɔrɔ in na an bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan ko kabini nin tajimafɛnko crise yɛrɛ kɔni daminɛna an ka Mali jamana kɔnɔna na sanga ani wagati an ka Mali autorités bɛ décision yɛrɛ kɔni ta walasa ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni lafiya. Sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Sénégal jamana kɔnɔna na. Tajimafɛnko gɛlɛya ale lakanabaliya sababuya yɛrɛ kɔni na an ka Mali opérateur économique yɛrɛ kɔni ka conteneur min yɛrɛ kɔni bɛ Dakar port yɛrɛ kɔni na ko o ka ca ni conteneur 2000 yɛrɛ kɔni o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na min ye an ka Mali autorités olu ye délégation ba dɔ yɛrɛ kɔni wili ni ka taa Sénégal jamana kɔnɔna na walasa ka se ka kuma ɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni tɛmɛ o ni Dakar port direction ma ni ɲɔgɔn cɛ la cogo min fɛɛrɛ bɛ se ka latigɛ min yɛrɛ kɔni Mali jamana ka ni conteneur min olu ka se ka don Mali jamana kɔnɔna na teliya yɛrɛ kɔnɔna na an ka Mali autorités ye délégation ba min yɛrɛ kɔni wili ni ka taa Sénégal jamana kɔnɔna na walasa ka se ka ni problème yɛrɛ kɔni ɲɛnabɔ a yɛrɛ k'a fɔ ko délégation yɛrɛ kɔni ɲɛmaaya bɛ an ka Mali ministre du transport yɛrɛ de kɔni bolo ni o ye madame Dambele Madina Sissoko ye ko wa kabini a taara Sénégal jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na tarata don novembre kalo tile 18 ale ni araba don novembre kalo tile 19 san 2025 ko nin don fila nin yɛrɛ de kɔni na kuma ɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni tɛmɛna an ka Mali délégation ni Sénégal autorité maaw ni ɲɔgɔn cɛla la nin ko yɛrɛ kɔni hukumu na Wali Diouf Bodian ni ale de ye Dakar port yɛrɛ kɔni directeur ye ale ka kumaw kɔnɔna na ko olu yɛrɛ kɔni filɛ ni ka nin baara min yɛrɛ kɔni kɛ Mali jamana ye k'o b'i n'a fɔ mɔgɔ baden yɛrɛ kɔni bɛ gɛlɛya kɔnɔna na a baden wɛrɛ yɛrɛ kɔnɔna na a dɛmɛ a ka o gɛlɛya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko olu ni Mali cɛla yɛrɛ de kɔni bɛ ten an bɛ wagati min na i n'a fɔ o bi an ka Mali ka délégation ba min yɛrɛ kɔni wulila ni ka taa Sénégal jamana kɔnɔna na o délégation yɛrɛ kɔni a yɛrɛla k'a fɔ k'an ka Mali chambre de commerce et d'industrie du Mali ka maaw kunbɛn a ye conseil malien des chargeurs des transporteurs routiers des transitaires fo ka taa se an ka Mali fédération malienne des transporteurs yɛrɛ kɔni ma ko ni
jɛkulu nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kun ka membre kun bɛ an ka Mali autorités ka délégation yɛrɛ kɔnɔna na min wulila ni ka taa Sénégal jamana kɔnɔna na walasa an ka conteneur minnu yɛrɛ kɔni bloqué bɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka u ladon Mali jamana kɔnɔna na. An kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a yirala k'a fɔ ko ka bɔ Sénégal jamana kɔnɔna na ne ka na Mali jamana kɔnɔna na duguma sira yɛrɛ kɔni fɛ ko gɛlɛya dɔɔni bɛ o ko kɔnɔna na. Ko lakanabaliya hali ni tajimafɛn ko crise min yɛrɛ kɔni fɛnɛ nana fara ko in kan k'o kɛra sababu ye ni feerefɛnw yɛrɛ kɔni donni Mali jamana kɔnɔna na ale n'u bɔli Mali jamana kɔnɔna na ni ka taa jamana wɛrɛw yɛrɛ kɔnɔna na o ko yɛrɛ kɔni sumayara kosɛbɛ. Ko yɛrɛ de kɔnɔna na an ka Mali conteneur min yɛrɛ kɔni bloqué bɛ Dakar port yɛrɛ kɔnɔna na k'o ka ca ni conteneur 2000 ye. O wale yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ sababu ye ni ka tiɲɛni dɔɔni yɛrɛ kɔni don an ka Mali sɔrɔko la ko wa a tɛ ka da Mali sɔrɔko yɛrɛ kɔni dɔrɔn ma a bɛ ka tiɲɛni dɔ fɛnɛ yɛrɛ kɔni don Sénégal ka sɔrɔko la mɛ wagati min na i n'a fɔ ko an ka Mali délégation ba min yɛrɛ kɔni wuli ni ka taa Sénégal jamana kɔnɔna na o délégation man yɛrɛ kɔni tali u ye fɛɛrɛ kuntagala suru ale ni fɛɛrɛ kuntagala jan yɛrɛ kɔni sɔrɔ ni problème in na mɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ministre transport ni o ye madame Dambele Madina Sissoko yɛrɛ kɔni hali ni Sénégal ka maaw yɛrɛ kɔni ka nin kumaɲɔgɔnya in kɔnɔna na a ye laɲini kɛ Sénégal maaw yɛrɛ kɔni fɛ wa a ye a ka laɲini yɛrɛ kɔni sɔrɔ ministre transport ye laɲini min yɛrɛ kɔni kɛ o de ye ko Mali société fɛn fɛn yɛrɛ kɔni ka conteneur yɛrɛ kɔni bloqué yɛrɛ kɔni kun don Dakar port yɛrɛ kɔni na ko u ye u ka feerefɛn yɛrɛ kɔni mara yɔrɔ min na ale ni u ye minɛn yɛrɛ kɔni jɔ yɔrɔ min na ko wari yɛrɛ kɔni tɛ sara o ko la bilen wa min yɛrɛ kɔni ye Dakar port direction maaw ye olu sɔnna o ko yɛrɛ kɔni ma ko Mali ka conteneur fɛn fɛn yɛrɛ kɔni kun bɛ olu ka port yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko o man yɛrɛ kɔni tɛ wari yɛrɛ kɔni sara bilen a ko la ko komi an ka Mali conteneur min yɛrɛ kɔni délai min yɛrɛ kɔni kun bɛ u bolo walasa k'u ka feerefɛnw ta ka bɔ n'a ye Dakar port yɛrɛ kɔnɔna na komi o délai yɛrɛ kɔni tɛmɛna ko kɛra sababu ye ni maa minnu yɛrɛ kɔni kun ta ye nin conteneur yɛrɛ kɔni ka waribɔba dɔ yɛrɛ kɔni se olu ma ka d'a kan u ka feerefɛn yɛrɛ kɔni marali ale ni conteneur yɛrɛ kɔni jɔliko la a ka kan wa wari yɛrɛ kɔni sarali ko komi ko ye papier ko ɲɛnabɔli o ka ca wa conteneur yɛrɛ kɔni kɔnɔna fɛnw bɔli ni ka don n'u ye an ka Bamakɔ kɔnɔna na o fɛnɛ wari yɛrɛ kɔni ka ca o kɛra sababu ye ni conteneur tigi caman yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni b'a préféré ni ka jɛ u ka feerefɛnw yɛrɛ kɔni kɔ Dakar port yɛrɛ kɔni na ko ɲɔtɛ ko yɛrɛ kɔnɔna na wariba yɛrɛ de kɔni cɛ olu kunna a yɛrɛ k'a fɔ ko Mali ka conteneur minnu yɛrɛ kɔni bloqué bɛ Dakar port la mɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko conteneur yɛrɛ kɔni kɔnɔna na fɛn caman bɛ a la tajimafɛnw b'a la pièces détachées intrants agricoles dumuniw fo ka taa se furaw yɛrɛ kɔni ma ko bɛɛ yɛrɛ de kɔni bɛ minɛn yɛrɛ kɔni na minnu bloqué bɛ Dakar port la mɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye madame Dambele Madina Sissoko ni ale de an ka Mali ministère transport yɛrɛ kɔni ale ka kumaw kɔnɔna na y'a yira k'a fɔ ko dɔ yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ni Mali yɛrɛ kɔni ka nin conteneur ninnu bloqué yɛrɛ kɔni mɛnna Dakar port yɛrɛ kɔni na ko wa o ko yɛrɛ kɔni kɛmɛ ni ka Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen dusuma kasi nka a bɛ tila ka foli bɛ kɛ ni ka ɲɛsin Sénégal autorités ni Sénégal opérateurs bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan ko ka sanga ni gɛlɛya yɛrɛ kɔni Mali jamana kan u ye Mali jamana yɛrɛ kɔni faamuya wa u mununa Mali jamana opérateur économique yɛrɛ kɔni kɔrɔ fɛnɛ a kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Sénégal jamana kɔni y'a yira Mali jamana na ko kura yɛrɛ kɔni k'a fɔ ko a teri jamana yɛrɛ kɔni ye Mali ye ko wa ka Mali yɛrɛ kɔni to gɛlɛya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye Sénégal ale bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka Mali dɛmɛ ka bɔ a ka o gɛlɛya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wari de kɔni y'a ye k'a fɔ min yɛrɛ kɔni Dakar port ma o y'a yira k'a fɔ ko Mali jamana kɔnɔdenw ka conteneur minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ u ka port yɛrɛ kɔnɔna ni o feerefɛnw yɛrɛ kɔni marala ye ka tila ka conteneur ninnu jɔ k'u kun kan ka wari min yɛrɛ kɔni sara o ko la Dakar port ma ko olu port ma yɛrɛ kɔni jɛra o ko in kɔ k'u bɛna a to yen nɔ yɛrɛ kɔni nin ko yɛrɛ kɔni nisɔndiyaba ye Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen bolo ka d'a kan an ka nin conteneur minnu yɛrɛ kɔni bloqué kun don Dakar port la k'a ka ca ni conteneur 2000 yɛrɛ kɔni ni nin conteneur yɛrɛ kɔni don a bɛ kɛ sababu ye ni gɛlɛya dɔɔni min yɛrɛ kɔni bɛ jamana kɔnɔna na ka camanba yɛrɛ de kɔni bɔ o la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko Taratadon Novembre kalo tile 18 san 2025 Union africaine ka commission ma yɛrɛ kɔni bɛ bɔ ni ka condamneli yɛrɛ kɔni kɛ ko farafinna jamana fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni lakanako gɛlɛya bɛ olu kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko jamana wɛrɛw k'a fɔ k'u bɛna na u da don o jamana ni yɛrɛ kɔni ka jamana kɔnɔ ko la ko min Union africaine ma ye k'u bɛ o ko yɛrɛ kɔni condamné Union africaine ka commission ma yɛrɛ kɔni kun bɛ ka nin fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni ka ɲɛsin kɛlɛ min yɛrɛ kɔni bɛ sen na Sudan jamana kɔnɔna na bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi conférence de presse dɔ yɛrɛ kɔni sen fɛ ni o kɛra Addis Abeba ni nin yɛrɛ kofɔlen ye Éthiopie faaba de ye Union africaine ma yɛrɛ kɔni ka commissaire min yɛrɛ kɔni ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don Union africaine ka affaire politique ɲɛnabɔli la ni o ye Bankole Adeoye ye ale ka kumaw kɔnɔna na kɔni y'a yira k'a fɔ ko a ka kan
Union africaine hale de ka i sen don négociation bɛɛ yɛrɛ kɔnɔna négociation fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ kɛ farafina jamana kɔnɔna walasa ka se ka bɛn yɛrɛ kɔni sabati yen nɔ komi Union africaine ale de kan ka i da don o négociation bɛɛ lajɛlen na farafina continent fantan naani bɛɛ lajɛlen na k'i n'a fɔ k'a fɔlen don cogo min yɛrɛ kɔnɔna ko min ye farafina jamanaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna ko kɛlɛ minnu yɛrɛ kɔni mana wuli farafina jamanaw kɔnɔna ko min yɛrɛ kɔni ye farafin solution yɛrɛ kɔni ko de fɛnɛ kan ka ta walasa ka se ka farafina jamana ka kɛlɛw yɛrɛ kɔni ɲɛnabɔ o yɛrɛ de kɔni ka kan ni kɛlɛ o kɛlɛ wulila continent africain yɛrɛ kɔni kɔnɔna min Union africaine ale de bɛ se ka i da don o kɛlɛ nin bɛɛ lajɛlen négociation na walasa ka se ka bɛn yɛrɛ kɔni sabati ko olu Union africaine maaw yɛrɛ kɔni ka olu to o jɔyɔrɔ yɛrɛ kɔni na olu yɛrɛ de kɔni bolo maa si man kan tɛ ka i da don crise yɛrɛ kɔni na crise min yɛrɛ kɔni bɛ farafina continent région dɔw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko maa si man kan tɛ ka i da don o ko in yɛrɛ kɔni na k'a fɔ k'u bɛna ko in yɛrɛ kɔni tɔ lajuguya ko olu Union africaine yɛrɛ kɔni bolo o baara in bɛɛ lajɛlen bɛ di olu de ma maa si man kan tɛ ka i da don kuma in na kuma tɛ ko k'a fɔ k'i b'a tɔ lajuguya yɛrɛ ko yɛrɛ de kɔni na maa o maa e kɔni bɛ n'i da don Sudan ka kɛlɛ in yɛrɛ kɔni na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'a sɔrɔ i tɛ farafina continent yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'olu Union africaine maaw yɛrɛ kɔni b'i ka o baara in yɛrɛ kɔni condamné ko walima a kɛra farafina continent région wɛrɛw yɛrɛ kɔni e maa o maa yɛrɛ kɔni bɛ n'i da don ninnu ka ko la k'a sɔrɔ i tɛ farafina continent kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni Union africaine maaw b'i ka o baara in yɛrɛ kɔni condamné Bankole Ado ye yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko farafina jamanaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na lakanako problème hale ni kɛlɛ mun yɛrɛ kɔnɔna na tɛmɛ o ɲɔgɔn ja la ko min yɛrɛ kɔni Union africaine hale de kan ka i sen don o kɛlɛ ni o lakanako géreli baaraw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen na ko fɛn fɛn bɛn ɲini yɛrɛ kɔni farafina continent yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min ye Union africaine ma olu de kan ka u da don o ko in na wa olu de kan ka o fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen ɲini ko kɛlɛ min yɛrɛ kɔni bɛ Sudan jamana kɔnɔna na bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko nana ni crise humanitaire jugumanba yɛrɛ de kɔni o yɔrɔ in na ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye Union africaine ale bɛ ka seko n'a damayira bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka se ka dankari Sudan kɛlɛ in na ko yɛrɛ de kɔni na kumaɲɔgɔnya min yɛrɛ kɔni bɛ tɛmɛ Sudan maaw yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la walasa bɛn ka se ka sabati jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min ye Union africaine maaw u bɛ k'o kumaɲɔgɔnya nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni nɔgɔya ko sanga ani wagati u tɛ sɛgɛn wa u tɛ ɲinɛ k'olu Union africaine maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka baara kɛ walasa bɛn ka se ka sabati Sudan jamana kɔnɔna na ko wa min ye k'a fɔ dɔrɔn ko ka cessez-le-feu de kɛ Sudan jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'olu ka laɲini tɛ o dɔrɔn ye olu bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ cessez-le-feu yɛrɛ kɔni ka kɛ Sudan jamana kɔnɔna na cessez-le-feu min yɛrɛ kɔni nana kɛ kɛlɛ in bannen ye cessez-le-feu in yɛrɛ kɔni nana kɛ ka sɔrɔ condition foyi yɛrɛ kɔni t'a la k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu Union africaine maaw ka laɲini de ye o ye u ka laɲini tɛ dɔrɔn ka cessez-le-feu dɔrɔn kɛ jamana in kɔnɔna na o de kɔni na Union africaine maaw bɛ bɔ ni ka kɔnɔnali yɛrɛ kɔni kɛ k'a yira k'a fɔ ko maa wɛrɛ yɛrɛ kɔni ka n'i da don farafina jamanaw yɛrɛ kɔni ka kɛlɛ walima u ka lakanako kiriziw yɛrɛ kɔnɔna ko Union africaine tɛ jɛnɛ ye wa a b'o ko nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna i n'a fɔ k'a fɔlen don cogo min yɛrɛ kɔnɔna na kɛlɛ walima lakanako kirizi min mana na farafina jamanaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na farafin solution yɛrɛ de kɔni bɛ ɲini o la walasa ka dankari o ko in na ko maa si kana na i da don o la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi wa min ye olu Union africaine ma olu cɛsirilen don wa u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ farafina continent yɛrɛ kɔni kɔnɔna na bɛn ni lakana o ka se ka sabati yen nɔ ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan ni lacarili ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ an ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma